ne a fɔ anw ma na ya duwawu kama de ayi mais ni ɲamakala girinne tontigi ka duwawu kɛ est-ce que e ni fɛn bɔra so wa namu a ye jɛ ko dɔ ma o ye danbe ye nin ta siɲɛ 9 ye fulakɛ dɔ fana bɛ yen Hamidu so tile kelen murike o ta ye 60 hakili tora min na siɲɛ 6 20 t'o da dɔn bloki b'a siɲɛ 5 min ɲɔgɔn siɲɛ 5 min ma essayer fiyewu tile kelen muri Larabi salen kɔni Asan de bali wa ne bɛ Larabi ka sira in de ka hali sa wa ne tɛ nin si dɔn Larabi de y'a to ne ye nin bɛɛ dɔn a su a n'a ɲɛnɛma mais fa Alhaji Soriba denw ka ɲi dɛ ne ti dɔnnibaga ka nasi fɛ ten kosɛbɛ n t'i ka yiri fɛ ten kosɛbɛ parce que ni ne bɛ fɛ an ka jɛ ka laban ne bɛ min f'i ye i ka fura la n'i y'a kɛ n'a man ɲɛ ne ti fara ka bɔ i la nka n ja ti gɛlɛ la k'i tanu fana dɛ ne n'u jɛra tile 9 n ye mobili sɔrɔ Chamar Tembeli ngalon do wa n'u jɛra u ye n tɛgɛ ta ka don suni in kɔnɔ ko nin bɛ ala deli fɛ k'o bi yan nin bɛ wari fɛ k'o bi yan ko an tɛ ala deli ko in bɔ a la k'u bɛ wari di yan ka ala deli fɛnɛ di yan u ye ala deli di yan nɔ ko n ka taa ko n bɛ segin ka na jaabi f'u ye n dontɔla yan nɔ tile 9 n nana ka na korola isi ka 2016 yira yan a fɔ n'a sɔrɔ ala y'a latigɛ est-ce que olu ka sababu in ma teliya an nana denkundi la tɔnya namu n'i kɛra ɲamakala ye fa Kamara fasiya kɔfɛ i mana baara o baara kɛ ɲamakalaya in de kan ka valoriser i bolo o de kan ka kɛ sanfɛ fɛn ye i b'a fɔ Jalikɛ sɛbɛlama ye Jalikɛ sɛbɛlama a sɛbɛla bolakarama bɛ yen nɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn koli cɛ 400 nɔfɛ o bɛ jalu la a bɛɛ ni kira cɛ o jalu bɛ yen n'i m'a bila ne t'a bila o n'i y'a fara ni m'i ta morceau di ne tɛ n ta di i bɛ t'i ta bila i bɛ taa n ta bila walima an fila bɛɛ b'a jɛ a ko Jalikɛ min ma sɔn ka an koli cɛ i bɛ ka taa dɔɔnin jɔrɔ den ne kɔni m'a ye mais ka tanuni fɔlɔ a la Jalu cɛla ka jeli bɛni sigilen to a ka wari tɛ ne kɔnɔ mais a ye dalu min ta k'i sɛgɛrɛ o de y'a to n bɛ barikada fɔlɔ a la Jalu cɛla Segu Jalikɛ n'o tɛ bɛni ka wari bɛ ne kɔnɔ ale ta tɛ ne kɔnɔ ayiwa naamu mais a ye dɔ de bɔ ne ka doni na ni n ka kalifa don ni n den don ni n dɔgɔnin don n ka kalanden don fune marifatigi junior don nin bɛɛ dɛsɛ cɛla ko ne bɛ n ka guloki ɲigi nɔfɛ siga t'a la naamu n'i b'a fɔ ya Rasululayi nin tɛ dɛsɛ i la ko ne bɛ s'i ma siga t'a la naamu fɛn o fɛn bɔr'i la n'o ye se walima n'a tɛ se i yɛrɛ bolo siga t'a la naamu fɛn o fɛn bɔr'i la kanu a n'a diyaɲɛ de bɛ se k'a to i b'i da i den na k'a dɔn k'a tɛ se nin na k'a d'a la k'a kɛ mais den bɛ se ko kunna i yɛrɛ b'o dɔn a fɔ Jalikɛ ye f'a ye doni min ta ka bɔ an kun ko Jaliw n'a mɛn naamu jɔrɔ dɛ Jaliw b'a mɛn e ka ko ka kuma nɔgɔya ko n bɛ Soriba fɔmadenw jansa a ye mobili d'ale ma tile kɔnɔ u ye mobili di ne ma tile 6 cogo b'a wɔɔrɔ sogobu kilo 1 sogokulama kilo 1 ne y'a mobili boli ka n'a jɔ du kɔnɔ filanan sɔrɔ ne 4 heures kɔnɔ n y'a sɔrɔ micro la ninnu sababu n'i ka villa fɛnɛ n y'a jɔ million hakɛ min a kɛra ala ɲɛna o tɛ u bɛ yɔrɔ min a y'a yɛrɛ dɔn de n'o tɛ anw bɛ maa minnu b'ale sɔn u taa ne danbe cɛ u bɛ se ka yanni a fɔ a ɲɛna ko Siribe den kɔrɔ nana fulamuso bɛɛ ka dabali tigɛlen tɛ ɲɛ nka n'i ko k'i ka Siribe ɲɔgɔnna wolo n'i ba ŋaniya ye nka n'i ba ma sɔn i tɛ Siribe ɲɔgɔnna fɛ ariyo n y'a sɔrɔ jinɛtigi Lasi Kamara de naamu Lasi Kamara n'a bɛ jɛ daminɛ don min na a daminɛna 2005 naamu n'a bɛ jɛ don min na 2005 n'a bila 2024 mɔgɔ m'a fɔ a y'a dabila Chamar Tembeli b'a kalama naamu Dabo kuma b'e bolo i Isufu Siribe naamu fo ni da ma se ka min fɔ n'o tɛ nin bolo bɛ min kɛ fula kamalen tɛ se a ka haji a ka si hakɛ la naamu mais bien dɛ kana jɔ nin na dɛ ne ye jeli kamalen de ye ɲɛnama de i ka juru bɛɛ la fo n ka sa wa n b'i sɔn fo n ka sa ala k'anw b'i sɔn fo n ka sa ala ne fa ye Yaya Bambera ye
o fana fa ye jelibuya maa bɛɛ ti yɔrɔ dɔn ne bɛ ɲɛnama ko 7 fo ka taa jɔ binne bɔgɔba kan min tugura mali dana a diyara n ye n sɔnna ba kelen na a bɔra wari min na o ye n ta ye parce que e yɛrɛ nin ye ne ta ye ani yo ka wo bɛ ɲɛ ma dɔɔni minute kelen ni a da problème t'a la wari b'i tɛgɛ kɔnɔ e yɛrɛ Famera i ye fɛn fɛn fɔ i ye tiɲɛ fɔ hɔrɔn tɔnɔ de kan ka dun hɔrɔnkɛ dɔ ka ci kan bɛ n bolo yan ni hɔrɔn kamalen kɛra ko tɔnɔ t'i la hali donnikɔrɔ ka fisa nin ye parce que o sogo bɛ dun naji bɛ min awɔ Tayiru den ni Asan den tulubaratigi Zumana Tunkara a tun nana ka na denkudi la k'a nana filaninw ka hɔrɔnya segu ma ko hɔrɔn don mɔgɔw hakili la ko hɔrɔnya ye fɛn caman de ye ayi fɛn saba dɔrɔn de don jogo ni danbe ni kɛwale a ko a bɛ taa mais a tɛ se ka taa ten a ye ci dɔ don Jɛnɛba Nantume den bolo Chef Umaru Tembeli dɔgɔnɔkɛ min ni sama tɛ bi ale bolo n'o tɛ sama bɛ di maa caman ma a bɛ bin sira la dɛ n'i ye sama don maa caman bolo a bɛ bin sira la tulubaratigi Zumana Tunkara ko k'aw dabɔ ko hali n'i ma fɛn fɔ a ye a ye ba 2 to yan ko k'o d'i ma k'i ka san essence la mɔgɔ b'o di mɔgɔ ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ wa Bamera ko i yɛrɛ fɛnɛ ko maa jogo ɲuman bɛ min s'i ma ko i niw t'a s'i ma mais maa jogo jugu bɛ min kɛ i ye i jugu tɛ se k'a kɛ a ka di alimami muso y'a den ka ɲɛ mais munna ala bɛ sunguruba den kɛ jɔyɔrɔtigi ye ka alimami den kɛ denlankolon piripara ye mun b'o kɛ ala ka latigɛ ayiwa naamu naamu Bamera de ne fɔlɔ wari la ka ba kelen di yan nɔ k'a bɛ n sɔn wari la ko fo min ka kɛ ko parce que ko k'aw dabɔ ka ɲi ne ma ɲi dɛ ne ka ɲi mɔgɔ de ma min ɲɛna ni ma ɲi ne ma ɲi i ye min jari ye ne y'o de ne ka n'a ka so yan nɔ a bɛɛ ni Alahu ni Alakira cɛ n ye n kale Ala la mun ye n da n'a bɛ n faga wari m'o kɛ bi ne bɛ si ɲɛ na wari min nɔfɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne ma n'o nɔfɛ yan ne nana parce que aw y'a fa den yɛrɛ yɛrɛ de ne mara ka gɛlɛn kojugu min bɛ se ka ne mara o man ca adiyo parce que ne taatɔ bɛ kɛlɛ kɛ n segintɔ bɛ kɛlɛ kɛ n t'i jɛ ni jɔnmaya ye tɛ kalon da jatigi la n'a t'i bolo n bɛ far'i la n'i tugura dɔnni b'a nɔfɛ ko ne bɛ n dalaka nɔfɛ ni kɔngɔ y'i fa ala jubi la ne tugura ko tile 9 da a ye dɔnni yɛrɛ yɛrɛ yira ne la n y'a dɔn min ka sira fɛ n'o ye larabi a balona f'a sahara a ma turabuden kelen baara ka di ne ma n ko n t'a fɛ wari di yan nɔ n bɛ tɔgɔ d'i ma Tembeli ngalon don wa ne ka n'aw ka so aw ka dalu di ne ma aw ka ɲɛ tile 9 ne kɔni kan ka se ka si ɲɛ n'aw ka denkundi fana na n'o kɛra nata min ye o nata fana kan ka fa nka n yɛrɛ ye ba kelen di ko n k'a bila n jufa la tulubaratigi Zu a fana ye ba 2 di an tora o de la ne bɛ nin cɛ in bonya kojugu de baba n bɛ bɔ bonya wallahi billahi ne tun t'a dɔn k'a bɛ ɲamakala kuma kɛ ni sɔgɔmada in na tɛ jatigi sɛbɛlamaw min na i b'a dɔn an tɛ ɲɔgɔn ye denkundi la ka caya an tɛ ɲɔgɔn ye kɔɲɔ la ka caya anw bɛ taa deli yɔrɔ minnu na ne t'a ye i t'a ye milliardaire ka da la mais ka n'a ye aw ka so yan nɔ ko ka aw kɔrɔkɛ ni jali bɛɛ jansan ba 2 k'a di anw ma bo de kɛra aw kɔ fɔlɔ ka waati faso kɔnɔ da a ye so min jɔ ala ye min dɔ wasa ɲamana ayi a ye du min jɔ a 2 ma a ye du min jɔ sanji ani cɛw cɛ b'u ka ɲama bɔ a ye min jɔ i fa ma ɲɔgɔn bon ni hakili tora ninnu ka taabolo la Jali Madani Jabate n'i tora olu ka ni hakili tora olu ka taabolo la dɔrɔn n'i kɛra finɛ ye i b'a la deli ka taa retraite la joona n'a y'a sɔrɔ i n'u bɛ jɛ la Jali Madani sagoyi kabini Ala ka n dan sera a ka so siɲɛ 1 de a den ka denkundi don mais a ye siɲɛ 4 kɛ n ka so a bɛ taa n ka so 21h 22h a bɛ wari di yan nɔ a dɔgɔmani ye 1000 a bɛ segin ka taa kan n tun nan'i lajɛ ala n sɔn joona n ka k'aw bɔ kuma na dɛ Madani Jeli Beni e ka wari sɔrɔ cogo ka gɛlɛ ko in na parce que sentiment b'e la trop Beni Jabate
a bɛ hinɛ de quoi a bɛ hinɛ dɔ bɔ hinɛ na n'o tɛ a bɛ gɛlɛya dɔ bɔ hinɛ na de ka président to yan ka président jatigi jari ye 2 de ye Bamakɔ yan 2 o ye jumɛn ni jumɛn jatigi dɔw bɛ yen nɔ olu ni ka gɛlɛn ko denyɛrɛnin bosona o bɛ jatigi la o bɛ jatigi la jatigi dɔw bɛ yen nɔ olu t'i sɛgɛnni fɛ le sentiment ka bon e la tɔɲa fa naamu sisan sa naamu an bɛna an jatigiw baro an bɛna an jatigiw baro an bɛna an jatigiw mais fa Bambera Sangoyi Nyamakala si naani maa o maa bɛ ga kɔrɔ yan nɔ Zuni Modibo u b'a fɔ ko den ko mɔgɔ bɛ se ka kunna diya n'i fa ye ko i tɛ fisaya n'i fa ye o t'a fɔ ten nin tiɲɛ tɛ koyi mɔgɔ fisaya n'i fa ye n'i ba ka ɲi n'i fa ba ye i bɛ fisaya n'i fa ye o tiɲɛ tɔɲa naamu e m'a fɔ de ko n'a tun danna Soriba Fɔnba ma ko dɛbɛn de tun bɛ fɛ si yan nɔ ko sɛji de ta non a garisɛgɛ de ɲɛna ka tɛmɛ a kan sinon a tɛ se ko la n'a ye o ayiwa naamu a bɛ se ko la n'a ye a bɛ min na ale de ta don u b'a fɔ ko ni den kɛra sɛbɛ k'i kɛ mɔnɛbɔ den ye ko i fa fɔlɔ kan k'i kunnada n'a fɔra cɛ o cɛ ye i m'i fa bɔ n'a fɔra cɛ o cɛ k'i fa b'i kunnada i n'i fa de bɔ k'i fa b'i kunnada ni a ye dalu min to n'aw tun b'a makara ka dalu in ta k'a baara ŋɔni bilen jɔsɔgɔ tun bɛ sigi da in na yan nɔ a tun bɛ se k'aw kunnada o de la mais Jabate ko lahara k'a wasalen don a ko ɔhɔ n taara ka min to o m'a tiɲɛ ne ma den kilankolon to n kɔ ka sa a b'a kunnada ni a taara ka musokɔrɔba min to a bolo wa ayi o bɛ condition mun na ɲɛnɛma Soriba Fɔnba ɲɛnɛma gama m'o condition ɲɔgɔn sɔrɔ a b'aw kunnada ni mun ye k'a y'aw kɛ halala ye ayi a y'a yɛrɛ de tanu yɔrɔ makaran fɔlɔ pour que aw ka kɛ halalaw ye Ariyo mais n'a tun kɛra n balan ye n tun b'a fɔ ko fa ye n kɔni ɲana mais nin bɛɛ tɛ ala ye Soriba Fɔnba ka du in lajɛ mɔgɔ tɛ yen koyi o b'a sɔrɔ a balonen bɛ yen kini bɛ du saga bɛ faga fɛn bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ ko mɔgɔ tɛ yan koyi e ninnu ma kɛ ɲuman ye Ariyo fɛn t'aw la baasi foyi t'u la i bɛ ne fila ni filaw ye u bɛ k'an lamɛn k'aw gulobi la hadamaden tɔgɔ da tɔgɔ ye tɔgɔ kelen de ye i tɔgɔ kelen tɔgɔ kelen hadamaden tɔgɔ hali ni mɔgɔ min ye bɔmu kunu i den ka denkundi don i tɛ n'i jɔ k'a fɔ ko den tɔgɔ ye bɛn ɲɛ a tɔgɔ ye kawu i bɛ tɔgɔ kelen de fɔ kɛ mais k'a fɔ ko toro ni dibi Alaji Soriba Fɔnba m'o kɛ dɛ a ka cɛsiri de y'o d'aw ma ayiwa o tuma ni mɔgɔ fa n'i ba y'i tɔgɔ da i yɛrɛ ka cɛsiri ka tɔgɔ dɔ fara i tɔgɔ kan nin fɔra so in a ko k'ale yɛrɛ bɛ tɔgɔ ɲini ko so in kɛ o farala tɔgɔ kan ale ta in kɛra langolo ye supplémentaire min kɛra a kan o ma ɲa aw minnu ye tɔgɔ ɲuman fara aw tɔgɔ kan k'aw faso kunna wolo n'a m'a kunba su fɛn t'aw la a balimamuso sigilen b'aw camancɛ la ye masaren yɛrɛ Mariam Konate masaren yɛrɛ kaw ale de bɛ siya ni jɛgɛ caman dilan ka d'a ma n t'a minɛ la m'a fɔ k'i sigi yɛrɛ mais n fililen kɔ n ɲinanen kɔ n famalen kɔ a ma ka n tɛgɛ minɛ k'a nakile yɔrɔ Bamakɔ bɛɛ n'i tasira don ka biti kɛ Mayito la ka kuma a kan maa fɔlɔfɔlɔ min y'a kɛ Mali bɛɛ Jalikunda Jalibaba de don ne ni Dj Isa Ala ka hinɛ a la a kɛra min a kɛra nin badimuso ka denwulu don Kama Samake a ye n ye sɔgɔmada in na ka n tɛgɛ minɛ k'a fɔ baba anw famana dɛ e ni anw famana kojugu jatigi caman b'a dogo jeli ne ka numéro filɛ i jatigimuso yɛrɛ fɛnɛ ka numéro filɛ i bɛ fama a ma don min na o don ni bi tɛ kelen ye i cɛsiri i n'a ka ɲɔgɔn ye ko ye n fa o mɔgɔ man ca sinon min bɛ fɔ anw ma o de bɛ kosɔn an bɛ nɛni o de kosɔn ne ko jeliw ma kana maa deli a bolo fɛn na ka sɔrɔ i t'a dɔn ala yɛrɛ ko ten a ko arifini kabla an ta'buduni inni lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni ni ye jatigi deli ka sɔrɔ i t'a dɔn Bamakɔ circulation bɛ bloqué n'aw bɛnna e b'i ka mobili la e bɛ ala k'i ta makara ale b'a la k'a ta makara n'i ye sira forcer dɔrɔn a bɛ jeli bɛɛ nɛni a b'a fɔ kunungo ne ye nin jelikɛ sɔn bi a b'a la ka sira forcer a banna non e de y'i yɛrɛ perdu
parce que e ale sɔnni complexe ye k'a sɔrɔ i t'a dɔn k'aw ka segin ma k'a fɔ masare in nari magan mandenka ka ca mais nari magan gumakoka ka ca nari magan mandenka man ca Mariam k'a diyara ne ye. Konate Masashi ani Masade ni bɛɛ bɔra Mande mais qualité kelen tɛ. Masashi ni Masare ni Masade ni si tɛ kelen. Masade bɛ sɔrɔ hali Tarawele la o. A bɛ sɔrɔ hali Dabo la Masade. a wala tan dɛ. Masaya in ye jɔyɔrɔ de mais Masare ni Masashi bɛɛ ti kɛ u ye. Masare sɛbɛlama Konate. Namu Ame baga ɲɔgɔn ma de Mariamu ni e cɛ n'ala tun y'a sara mɔgɔ la ka dakan tila ne tun bɛ banta la. Jumɛn ka di ye? Ne tun b'a fɔ n k'a kan kɛ sigi fɛ yen ɲɔrɔnbu ye ɲɔgɔn maaw bɛ to ka na. Mais a y'a kɛ cogo min na n fana ma jɔ n ta in na dɛ parce que ni tile n'aw ta bɛnna. Wallahi ni wari don ne tɛ se yan nɔ mais wari bɛ sɔrɔ ni min ye o dalilu bɛ aw bolo a ka wusula in bɛ yan. Ne y'a wusu ka taa Kongo. O ye ne sɔrɔ. A bɛɛ ni Alahu n'a kira cɛ. Ka kuma bila k'u ka jigin a tɔ min bɛ yen nɔ a ka na minnu bɛ yan ka jeliw ni jatigiw. Samoyi Bamera a y'a fɔ fila ni fila ye diɲɛ sigi ni bi cɛ u ko k'a bɛ den fila bolo diɲɛ da ni bi cɛ a bɛ den kelen dɔrɔn de bolo. Limaniya jɔ. Limaniya jɔ. N'i ma limaniya i bɛ kɛ fana ye. Ni n ye karisa kɔrɔfɔ karisa ye n bɛ sɔn ka sosɔngɔ sɔrɔ. N'i ma limaniya i bɛ kɛ jatɔ ye. I bɛ perese i muso ta kɔrɔ i bɛ muso wɛrɛ ɲini. N'i ma limaniya i bɛ kɛ dangaden ye. I t'i fa kan mɛn i t'i ba kan mɛn. Aw limaniyana k'a to aw ba kumakan de kɔ o de kosɔn Ala ye bi di aw ma. N'aw ba b'aw danga de. Dama bɛ so kɔnɔ a bɛ ninnu danga de. N'i taara u ye min d'i ma ni ɲuman tɛ Ala ka n'i segin dɛ. Cɛ ni bɛɛ y'o fɔ a den ye i ka so bɛ kɛ tomo ye. Moribo Zumana cɛ a y'a fɔ Gama ɲɛna ko ne ko a denkɛ ko k'a ka Ala fɔ a ka Ala ko ɲuman dɔn a kɛra ko ye ale kɔni ɲɛna. Nin bɛɛ bɛ sɔrɔ mun nɔfɛ de muso ka sɛbɛya bɛ sɔrɔ mun nɔfɛ de a fɛ i bɛ se o de la ka s'i kɔnɔ na ka s'i nɛ na. Kolo tɛ nin fɛn saba la. Muso bɛ se nin fɛn saba dɔrɔn de la kolo t'a saba la i bɛ s'i nɛ na ka s'i kɔnɔ na ka s'i ka taafe la kolo t'a saba la mais diɲɛ laban muso kalontigɛla cayara tiɲɛ fɔla ye a nugujugu ka ca ka tɛmɛ waliden ladonna kan a caman tulonkɛra ka taafe bolo o de ka sɔrɔ den ka prix para wolo cayara aw minnu ma kɛ prix para ye fɔ ma fana fɛn t'aw la de. o ma kɛ latakuli bara la ye ayiwa naamu. Nfa Camara a f'u ɲɛna tɔrɔ ni dibi den cɛman fara musoman kan n'i nana i faso kɔnɔ a to i k'a tiɲɛ walima i k'a ɲɛ. I ka tiɲɛ u walima. ko ni den kɛra fugari ye k'i k'a kun ci tiɲɛ tɛ sa fugari ɲɛci bɛ yen. Fugari ɲɛci bɛ yen. N'i ka fugari faga to a ka sunɔgɔ. O ye ɲɛci dɔ ye wa. Ni bɛɛ wulila ka taa dɔ kɛ ni bɛɛ wulila ka taa dɔ kɛ fugari dalen sunɔgɔ la ni tasuma ye so minɛ n'a ni ma to a la a bɛ so kisi o don. Ne y'i ta fa don tasuma mana wuli bili ci aw minnu ma kɛ fugari y'aw faso la ko ni fɛn t'aw la. Nfa Camara fɔ tɔrɔ ni dibi ye kuranɛ sanu Min b'a la Valeri don koyi n'o tɛ ara ye min bɛ yan fo k'a ye. Sanu Valeri in dɔrɔn de don n'i ye ci kɛ foro n'i y'a bin sare min b'a ci kɛ a bɛ se ka hectare 20 ci kɛ mais ni samiya banna i b'a fili de sanu garamu 2 cɛ bɛ jɔ muso kɔnɔ jigin dama kɔnɔ a bɛ firi a kan a bɛ sa ka denbaya to ko bɛɛ ye kelen ye hali n'aw fadenw tɛ kelen ye ne de ko ten n'aw kɛra kelen ye turabu la banbera bɛ aw bolo t'aw faden bolo. N'aw kɛra kelen ye jiri dɔnniya na jabate bɛ aw bolo t'aw faden bolo n'a kɛra kelen ye hali fɛnw na ne bɛ aw bolo t'u bolo. a y'a fɔ filaninw ye an nana nata ma an nana tɔgɔ ɲini an nana nafa ɲini an nana jɔyɔrɔ ɲini an nana wari nɔfɛ an nana dawula nɔfɛ o bɛɛ bɛ aw bolo ka sɔrɔ a ma ayiwa naamu. Lasɛri n boucher ka bɔ yen dɛ a bɛ ka souffler dɔɔnin. wolo man gɛlɛn sa muso bɛɛ bɛ se ka den wolo ni min ma wolo dɔrɔn u b'a fɔ o ma k'o kɛra boroge ye maaw ɲɔgɔn sɔrɔli ye o tɛ kɛ Ala ɲinama a tɛ kɛ muso ɲinama. O tɛ kɛ Ala ɲinama a tɛ kɛ muso ɲinama cogo di. ne sɔn den na Ala o bɛ Ala bolo de mais tɔrɔ ni dibi ɲɔgɔnna tɛ Ala bolo o bɛ muso de bolo. aw ɲɔgɔn tɛ Ala bolo de o bɛ muso de bolo. fa
ala bɛ se k'a dɔn k'ale jugu ye den o nata ka dugukolo kɔ kan ayi dɛ den caman bɛ kɛ janfanci de ye a nanen kɔfɛ ala nisɔn den na den bɛ ala bolo mɛ toro ni dibi ɲɔgɔn di ne ma ala b'a miiri awɔ a b'a lajɛ i ka muɲu bɛ komi gama ta i ka muɲu bɛ n'a fɔ gama ta awɔ i dusukun bɛ komi gama ta n ko ninnu den ninnu bɛ san ala bolo de nin zari ninnu bɛ san ala bolo de cogo di sanu t'a la wari t'a la siɲɛna ala yo muɲu sabali waliden ladon ka seko ye ka dɔnko ye k'o bɛɛ to yen ka to i cɛ kɔ ka tɔɔrɔ kun ka hami kun ka kasi so kɔnɔ ka yɛlɛ kɛnɛ ma ka kɔngɔ muɲu ka jikalan sigi tasuma kan u kana fɔ ko daga ma sigi so kɔnɔ ala bɛ sɔrɔ k'i sara kɛ ninnu ɲɔgɔnnaw ye ayo cɛmuso kana sɔn ka diɲɛ i cɛ ye kojugu ni diɲɛ i cɛ ye kojugu a den caman ti ɲa de i b'i cɛ tɔɲɔ a b'i fɔrmu lajɛ i b'i cɛ tɔɲɔ a b'i kundama lajɛ i b'i cɛ tɔɲɔ a b'i ka se lajɛ i b'i cɛ tɔɲɔ a b'i ka dawula lajɛ a b'a muɲu k'a sigi ten ko nɔnjuguya mana se dilan sanfɛ dɔrɔn den min nɔgɔ aw ni wula aw ni sɔgɔma aw ni ne t'a fɔ n k'aw fadenw n'aw ko dɛ an n'aw fadenw ka taa ɲɔgɔn fɛ n'u tora kɔ a bɛ min kan k'a dilan ɲɛfɛ o t'o bɛɛ ye ala kana aw jugu bɛɛ lajɛlen faga dɔ ka k'u ɲɛna sojɔ tɛ dalu ye ayi ni sɔma min ko kɔngɔsɔ ka ɲi n'a ta a y'a fɔ k'o ye garisɛgɛ de ye a jɔra ni wari min ye k'o nɔgɔlen don i ye jɔ ni wari min ye anw ka so ka ɲi ni ɲamakɔrɔ filaninw ta ye a b'a fɔ ko ɔhɔn sɔnna nka wari de don ayiwa est-ce que ka so jɔ miliyɔn 100 i sunɔgɔlen ja tigɛlen don ni téléphone sonna f'i ja ka tigɛ i ye o ye dogolen don soit transmis de configuration bɛ jigin aw fadenw bɛ min kɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ ko olu ta ye kalo aw ta ye tiɲɛ olu ka wari sɔrɔ ka kalo n'aw jɛlen bɛ wari ko dalu bamera a y'a fɔ filanin fila ye ko ne k'u ma ko ni sɔgɔma ko ni ɲɛ olu fadenw ka taa a y'aw sigi u kan sa cɛ zu ni moriba y'a sigi a fadenw kan komi kunkolo bɛ kan da la cogo min hali ni k'a banna kunkolo b'a sanfɛ n'a ko k'a ti jɛn n'a ye dɔrɔn kantigi bɛ sa de cɛbara sigira yɔrɔ jumɛn ye fɔli sigira yɔrɔ jumɛn ye cɛŋanaw ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ jumɛn ye toro ni dibi ŋanaw ye ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ jumɛn kan k'a ma dɔn k'aw bɛ yen yirijugu feere naamu cɛ wari tɛ dɛ wari caman t'aw bolo ɲamakala den bɛ kuma na jɔnni ko k'a barika miliyɔn na jɔnni ko a y'a barika katikati la jɔnni ko a y'a barika du la n ko dɔnnibagaw bɛ yen nɔ an b'olu tanu ka da o ma de nka i ye nin kɛ n y'a jaabi o man ca dɛ a y'a barika k'a kɛ ne n y'a jaabi wallahi billahi ni dalen t'i yɛrɛ la ni ala deli di ne ma i b'i dan kɛ i tɛ sunɔgɔ dɛ parce que n'a ma ɲɛ ne m'i tanu bɛ fari la ka n'i ka so yan zu ni moribo ka na anw ka a ka so yan ka ni ɛri sɔrɔ yan an ma taa sunɔgɔ b'an na mago b'an na o bɛɛ ye k'a to yen an nana aw minnu nɔfɛ aw de ka girin ka tɛmɛ sunɔgɔ ni mago in bɛɛ kan mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ kɔni foyi t'aw la musokɔrɔbaw dɔw n'u bɛ bana la u nisɔndiyalen den ka di ni sanu ye wolomuso ni y'o den ka di ni sanu ye bɛɛ ba kana dɔ kɛ n'o tɛ sanu kɛra mu fila bi muso pari de n'a yer'i fari la dɔrɔn i tɛ bisigi bolokolo ɲɛ tuguni mɛ denlankolo mana y'a fa n'a ba nɔ nin de yan hali sa ka fisa ni sanu ye dɔ ba pari mɛ dɔ y'a ba lamɔ an ma kolankolon kɛ k'aw ba sɔrɔ so kɔnɔ an m'a ba lamɔ an m'a da lɛfɛ kan k'a di diɲɛ ma fajamaya n'o tɛ dutigi dɔw bɛ yen n'olu sara kaburu i bɛ taa lajɛ i b'a sɔrɔ jirisun falennen b'a kan ou bien tonku o hamine de sara cɛdala dɔw ɲamakalama don dɛ naamu ni hamine sara i hamine mana sa naamu tonkun bɛ fali kaburu kan ou bien jiri o b'a sɔrɔ i taara ka min to i kɔ i ye min dilan k'a to yen nɔ denjugu y'o feere a y'a dun i ye min ci i kɔ datugulen a y'o dayɛlɛ a y'o ban min tun b'i ni maaw cɛ a y'o fana ɲini a y'o minɛ a y'o dun k'o ban a sera walitaw ma sisan nɔ a b'i nɛni ale bɛ tila ka e di nɛnini ma k'i to kaburu kɔnɔ an b'aw fa di nɛnini ma k'a to kaburu o de kosɔn mɔgɔw b'a fɔ
ko ngara son ka sani denjugolo finalement kamara yo defo ako ni ngara so so ma dakile aka se ka denjugu ci ko kasa parce que lahara jodo denjugu ci to abada faki la malo ya kanto arana wa ko ko e karsa fate ni eri sonde invade flen sonde mana fo chogoro mi hal na so li fa shi ore misiri fa ka sunya ni fora ka so na duma se wali fem aya fa kuna wulu ala yo fa kamara iba fa toro ni tibiye jisma mi no ko fura de do directeur kunya sumai mari musafuru denye no masorale kama nyongele be munyo kise kama ngara de bishanya na jatu na fa de ko tina fa ne ma fu yenwa de ka botea na fa madu mocha siri fute onti ha anta hadi anyunu na ya na sa makansi zano ni alika ba de tuya na min kala au fa ko ne ma alaji sori ma fombai ne mai mene ko ni mbado ay min to akọ kuma na uyo de fo on dufa ku vale te fuye adeko jetura ku vale te fuye adeko doko kwa ku vale gire jungu ni trois fara gire bi fi jungu bi jeni ganyini jetura ku vale te fuye adeko alaji suru ba fomba ku vale au fomba anana kana aulaje ate jine me jine fa kamara Bambera, Jine, o yele mi fem la gahara madiela ni daluchi da dore be yele be fabi mine. Menini nunu yenjo ko ka hami min jila do ko ngele nyam. mi ala ma fari ka doro plus ni. Anna na autinka kundila. Namo. Tu va foko ka ya yere boala ay ne finedi. Onga ko mi badenge na bi ndole nde boafe. Ne diara yo chogo chogo nyo de fa be joro mina na bora ina ba yele matene. Ne ta la kama de ka uda bu kange ko la bana do de horon do ne kana fole ni fina ka jembi ke no ji no fe ita bu mina mo masai ni bora ya sasa no sani ka se ponda ina do mi ko zuni mo ko juni nyama ko rafla lu ni juni udun be ka bolo utaw do nye na fa de be ko na fa de bola tani ka do ni mai fa ka bana ka je kunya ko jugu parce que do ni ma la ngolo ka ke kunya kera ko mi nyekse ka ke kunya de ya do nyeke we ha fa bi yelike menable na ere to donle ayere to do marfatigi junior e kuma ni do fo zero ko trabu de la do ngara la madido Ange, unu mo se ba fundo u yere bi mi fu yere la nyama kala se ko fula ni nya e do ni maga mi na mbe faraka duila ne ka ma donta manja milie ngono ko yi Gausu Kalilu Berte kaso Sheko Ali Bouakar Haidara kaso Baba Suguna kaso Muruja nyama koro fulani eni ka we ni bo abele suranga sibi sae ne re dalenta ni ngonu na ere Sheko Ali Bouakar Haidara wa Sheko Ali Bouakar Haidara Baba Suguna ye wona to fana Safura de suro na farla nyogona 2h du matin Ali Bouakar Haidara Ali Bouakar Haidara ni ba sirifi nyoko mjaza million kada tuke Sheko Ali Bouakar Haidara kamini lana bi sara mane so wata kamini lana bi sara ne ko ndi kasida bla na nyenyo ye doro nyeji bana nyeji bana piu na farla nyogona 2h du matin suro sigatala je horo nyate jamui horo nyate jom bilali kaso adebe joye me ho fadinya bi fadenya be aw munu mbolo ni ani juguya te kelenyi aw je nyogon juma nye ju do la ka masara zoni morbo joni nkunda aw kadinye ko mo sara ken kadinye joni nya fari soko do aka kola ko ma fari soko do tiki ka kola Kurajiwe ni China re abolo kadi ko di kurajiwe ala abolo kadi bere mini faranga jatugo kay bolo kadi kurajiwe ala kababe mi dala kombo kamba dala kimami kasanga kona kaba ini dobi tagama nyogon fe JFM fladi dana tigena Jewli saningi ye nungo ni dala bi fi jaraba dengundina ni kaudabo nyefana mogo min kuna ni ma itanu
akana ki kono konjo na ilade ntigelente au shila nimi mafendia oyen kanuira nimi man kanuira oyen kanu do mo da ka fonye semfla bita hali maka meiti di jula de jara sangaranga na dingundila bambera sangoi sangoi we finau le palmao pa kamara nintunya anna kai chido beneni echeo kuluwale fakar ni manya